kaba kisimare kannela mari gata jakte kloma sama ani dadu jakte kloma sama Muhammadu jakte kisimare Togo kannela Yuma Musa kisimare Jabi Kasamba Jabi Karenti Amadi Gasama kisimare Angira kamugo Koko kore bashi tila Jabi Karenti Awa shuguna mwade Dembo Gasama de Masire Hawa Gasama mode Masire Hawa de inishu iniwula ininye Aburu Gasama de ani Aisha Gasama de Adam Jakte de Koko ene wula initle ininye Mama Sade Kanela Tamu Jakte reme Chia Jakte reme Madame Jawara Paribashi Tila Kukunjirima parce que ni ma fa nyane ma ibi fata ni ba so do fa nyemba ma ni de nyane ma ta ni ba so do ya ta wolo nyene do ma ni che nyane ma afo iba so do ta nyena ma ni furumuso nyane ma atanu do ta nyene do ama iche ko ngifo mina kira da fiye dondola Israel kero tumbe dugo den kundo abaka dai kojugo ala ya famina na anana musofuru muso invana babe fatofe aya muso bataka na kaso kafara yere baka ana muso bi jawe muso roba fly mbalo o nga muso fana kadai kojugo Bangaba no ala nanu nyaw menu na okera fiendoe Dondola
muso in y'a jira cɛ la den kelen de b'ale bolo o bɛ kɔɔri parata ale cɛ ba ye ka tila ka kɔɔri parata ale yɛrɛ ba ye a ko a cɛ ma a b'a fɛ k'a ye a cɛ k'a ba ta k'a bɔ so in kɔnɔ cɛ in ye dugawuden ye nka muso ka d'a ye a nana miiri mun na sufɛ a k'a yɛrɛ ba bolo minɛ ka t'o bila kungo kɔnɔ waraw k'a ba dun ni waraw y'ale ba dun a tɛna fɔ ko ale y'a ba faga a bɛna fɔ de ko musokɔrɔba yɛrɛ wulila ka bɔ sufɛ ko waraw y'a dun o y'ale muso sago sɔrɔlen ye jangu ka furu ka se ka to sen na don dɔ la a y'a ba tɛgɛ minɛ sufɛ ka bɔ ka sira minɛ ka taa kungo kɔnɔ f'a taara se yɔrɔ jan a tulo bɛ waraw kasikan na a ɲɛ bɛ surukuw la a ko a ba ma hakɛ to n bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ fɔlɔ ɲɛ tɛ musokɔrɔba in fɛ a ye musokɔrɔba tɛgɛ bila a seginna ka na so kɔnɔ ba jɔlen tora yen ten waati nana se musokɔrɔba kɔnɔ kɔnɔ a den ta la ka na a tulo bɛ mun na o ye waraw kasikan ye ani suruku kasikan ye ani sajugu fiyɛkan ye ka na fɛn dɔ kumana sanfɛ fɛn in ye jinɛ ye wa mɔgɔ de don wa mɛlɛkɛ don wa musokɔrɔba in ma kɛ ala ye k'a dɔn a ko musokɔrɔba nin bɛɛ ye mun ne mankan ye e kɛrɛfɛ tan mankan ninnu b'a la ka bɔ nin ye mun mankan ye musokɔrɔba kɔni mankan ninnu bɛ sɔrɔ baw ni sagaw ni misiw ni ɲaamɛw kasikan ye fɛn in ko n'a kɛra o ye mankan sɔn kayirama ye o tuma na e ka mankan in ye hɛrɛ ye musokɔrɔba tora o la k'i sigi dɔɔni sunan nana minɛ a sunana a bɛ kunu waati min na ala y'a ɲɛ yɛlɛ wara o wara nana musokɔrɔba nɔfɛ k'o bɛna minɛ o bɛɛ kɛra misi ni saga ni ba ye dugu jɛlen denkɛ in wulila k'i dɛndɛn a bɛ na kungo kɔnɔ n'a sɔrɔ a ba kolojɛlenw bɛ yen a bɛ dingɛ tigɛ k'a ba su tɔ sutura ka segin ka na so kɔnɔ a bɛ ka nalen a ɲɛ bɛ misiw la a ɲɛ bɛ sagaw la a ɲɛ bɛ baw la a ɲɛ bɛ ɲagamɛw na a ɲɛ b'a ba sigilen la olu cɛmancɛ la a tora ka gɛrɛ dɔɔni ka gɛrɛ dɔɔni a y'i jɔ a ba kumana a fɛ ko n den gɛrɛ na ne yɛrɛ de don foyi tɛ n na yan a ko ma e ɲɛ yɛlɛ la wa a ko ala ye ɲɛ yɛlɛ a ko misi ni saga ni ba ni jɔnni da ye a ko ala de y'olu di a surɔ fɛn dɔ kumana fɛ ko nin ye mun mankan ye waraw kasira kun don nka ne ko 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 nin ye misiw ni baw de kasikan ye a fɛn y'i kanto ma ko kumana k'o ye mankan sɔn kayirama ye wa ala y'o kɛ kɛyɛrɛ ye k'a di ne ma nka n den tun b'a fɛ ka n faga de k'a sabu k'i muso ye ne tɛ taa so tuguni n bɛ to yan Mama Sade, Madame Jawara, Kuku Jabi Gasamba Jabi Karendi. What do you know, Kera? Den ye dugawu den de ye a gɛrɛla ba la k'a ba nɛgɛ dɔɔni dɔɔni fo musokɔrɔba sɔnna ka wuli k'i jɔ ka tugu a den kɔ ka na so kɔnɔ dugumaw bɔra k'u kunbɛn ba ka ca saga ka ca misi ka ca a nana n'a ba ye k'a bila so kɔnɔ a kɛra hɛrɛtigi ye sukora a n'a muso taara so kɔnɔ dilan kan k'u bɛ sunna muso k'a ma ɔhɔ ne k'i ka t'i ba fa i taara n'i ba ye ka taa hɛrɛ ɲini k'a di ba ma a ko wallahi ne n ba bila kungokolo kɔnɔ n tulo bɛ waraw de kasi k'a la hɛrɛ in bɔra yɔrɔ n t'a yɔrɔ dɔn a ko wa i y'i ba bila yɔrɔ min na n yɛrɛ ba tɛgɛ minɛ su in na i ka taa n ba bila yen sukora cɛ taara a muso ba nɔfɛ n'o y'a biramuso ye o fana ye fiyen dɔ ye k'o t'a tɛgɛ ma ko maa wuli an ka taa ɲa la u sera kungokolo kɔnɔ tuguni a tulo bɛ waraw kasi k'a la a y'a biramuso bila ye ko n kɔnɔ bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ k'i kɔ don ka na so kɔnɔ su
janfara wara numbara kasi ka so fana ma sajugu be fiya ka sama sama be kulo kana warabaw ni waraningalaw ni jaraw ani surugu be kasi kana nafa ani kungo wulunu fondo fana kuma na fana fe ako musoroba e jome ni kungo ko ngono ni erina nimbe mene manganya ka shema oyo kando ko ni ngoni ye waraw de kasi ka ko ani sajugu fiya ka kana fengele ngumana ko e manga son tora mai de peut-être ala e fana son ke tora bi waraw nana abira muso mine ka dun ka banpew ka toto a tɛgɛ furani na sen furani ye kulu da ɲɔgɔn kan ka taa dugu jɛra ni tile kun bɔra muso in y'a cɛ kunu ko wa taa fana ba nɔfɛ sa i kana n'a ye a ye sira min a bɛ n'ale a nana se kungokolon in kɔnɔ a ye musokɔrɔba bila yɔrɔ min na a y'o yɔrɔ ye a y'a sɔrɔ kɛnɛ langoloyanen don a gɛrɛla bila yɔrɔ la a y'a tɛgɛ fura fila ni sen ne sɔrɔ yen k'a sɔrɔ joliw bɔnnen don kolokungurun binnen don kɛrɛfɛ a y'u cɛ k'a k'a ka nbala kɔnɔ ka segin ka na n'a ye a muso ko a ma i ye n ba bila mini a ko n ye n ba bila yɔrɔ min na n y'i ba bila ye nka waraw y'i ba don i ba sen fura n'a tɛgɛ fura filɛ ye a tun b'a muso fɛ nka ba kɛra muso in kɛra cɛ de fɛ a ma k'a cɛ somɔgɔw fɛ a ye juguya ɲini n'a cɛ ba ye ala y'a sara a yɛrɛ ba la koko kalu ko n k'a f'i ye ko kabini a y'i furu ko tɔɔrɔ mun bɛ yen k'a y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ma tigɛ i la furu la ko ala ye hɛrɛ d'a ma bi ko hɛrɛ in ale ma tigɛ i la k'i kɛra ale fɛ ka k'a fa fɛ ka k'a ba fɛ ka k'a balimaw fɛ ko k'o barika da i ye komi a ye muso caman furu a bɛ k'i fɛ nka a tigi somɔgɔw fɛ ni Noël ni 31 sera an bɛ ɔrɔbu ɲumanw san k'a di an musow ma dɔw bɛ mobiliw san k'a di musow ma dɔw bɛ sanu san k'a di musow ma kado ye musow fana bɛ taa sulew san ka kɔsumu dagabanaw san ka n'a di cɛw ma kado ye Kalilu ko k'a barika i ye kado min bɛ k'ale ye ko ka avion billet labɛn yan ka hiji taa billet labɛn ka taa d'a ba ma a t'a kalama k'a ba bila ka taa hiji la a ba t'a dɔn hiji la i sɔrɔ k'a wele ko Kalilu a ko namu ko n ye kado min sɔrɔ k'a k'i ye n ye n bɛrɛmuso bila ka taa Maka ko k'o barika da i ye ni maa mun ye alikaba jira maa na i ma foyi tɔ to a ye Noël kado kɛra mun ye k'a kɔrɔmuso biye tigɛ ka visa ɲini a ye Kalilu yɛrɛ t'a kalama k'a bɔ Afiriki ka don n'a ye Paris yan k'a don mobili kɔnɔ ka taa jɔ Kalilu ka magasin da la k'a wele ka bɔ magasin kɔnɔ ko Kalilu na n ye kado dɔ san i ye Noël la kado filɛ nin ye a nalen ka na vitiri jigin ka portière dayɛlɛ a k'a badenmuso sigilen ye Jaabi Gasamba Jaabi Karendi ko k'i tanu ye Orokiya Jakite dɔgɔmuso ani Umaru n'u b'a wele ko Baru Jakite dɔgɔmuso ani Mamu Jakite dɔgɔmuso ani Yuma Jakite dɔgɔmuso ani Mama Jaabi badenmuso Fatumata Jaabi dɔgɔmuso Ami Jaabi badenmuso Koko i Jaabi Gasamba Jaabi Karendi fɔlɔ ten de ko n'an bɛ muso furu an ka ɲɛli ka o baw la ka ɲɛli kɛ muso fa la ka muso ba jogo dɔn k'a fa jogo dɔn ko n'i bɛ furu kɛ i bɛ taa hɔrɔn du kɔnɔ Kalilu ye choix ɲuman sɔrɔ min n'a bɛnna muso ɲuman ma cɛ dun bɛ cɛ tɔw dan ni muso fila de ye n'i ba ka wusa i ɲɔgɔnnaw ba ye i b'i ɲɔgɔnnaw dan n'i muso ka wusa i ɲɔgɔnnaw muso ye i b'i ɲɔgɔnnaw dan Morimuso Jawaraba Koko ini wula Umaru Jawaraba Koko ini wula
Adam Jawara ba koko ini wula Salugu jakte ka bonyoro ifa o de Musa jakte de umu jakte soro umu kane ka gogo soro jabi gasamba jabi karendi mumbe muso ta ka nyu anto furu tanyman soro engi brante karunga modin de ta les serpents noirs na le daje anywana ni mun soro o nyabe fie na e chemani mun ci o bita kiyama kallu Jawara na kamara ke be safran kono interior kill abarika wa biduru kosumu dintana ka dia so ma da kele kosumu ta Jawara domuna alhay shomur na bora futa kana an feya aya so bina ali bisewu dina nyanzon foni nyanzon bagenda moriba kulu koro fabo wuru zanju wuru Musa tele zaba dumazana cheiri boneto ulu tumba an feya Musa atuma tumbe kwa mako dinga Musa wati mano kera shawmaro na tamba abole tamba asira kayema sawana we kibla ko ta Alhaji Umar wele kana kwa kana lutubi kwa ka alai kulu dalen la ko tinyedo kwa kana ala ko nyafuye ko ka sirifata ko ngolodi ko ka silame nyafuye do ni wara nyoro ni bina kaye suran kelen dambe sirala atoko wulubi ani chekeme teme nyona ka faringo jugu abse jewla Jawara ko man am joni jiga ta segmor na fe kaye wulubi be sirala ka farin jawbe siranye op man anga chedmo to mokele kono we henda ka jambere wele ko kele Flana ka joni u ye digon denga mamutu wele digonga mamutu uko fila Chesa wana ka joni ko anga birante ka karunga Jawarata uyi moketa no birante karunga Jawara ko chesa bachi sogo moruma kai fa kana nyoro ko sawane ko kana hukundi ko do dinena oyi ka yere woloyai ibora chawo chelo si masira kallu ni kera funitire oyi ka yere woloyai ibora chawo chelo make pakiluye kallu ni kera manyumanye oyi ka yere woloyai ibora asal gono de la Jawara diko ninje sabai kise tula obe soge mga nega todo ubora nyoro kana kaye kana kwa shogumaruye kwa kata ulu fasola ko kata motubi Yesra meno butali imo ke no ibirante ka karunga Jawara abe soge munga atoko banjugo bule Tiri baba babolo Puta souta ka tuko kana fe basa ba Sengor no benyana Digonga mamutu ni henda ka jambere ni birante ka karunga Jawara ubi sengor no fe so basa ba ko bitama imo ka soge talma dalne do kelela
ni so senga cayara kɔfɛ so in tɛ sɔn ka boli tuguni a bɛ taama caw caw a tɛ sɔn ka jɔyɔrɔ kelen a bɛ k'a kɔnɔ ko kɛlɛ daminɛnen don. Umu Jawara denkɛ Kalilu Jawara, Segu Jawara dɔgɔkɛ Kalilu Jawara ko don, Fatumata Jawara dɔgɔkɛ Kalilu Jawara, Mamu Jawara badenkɛ Kalilu nene de ko don, Dawuda dɔgɔkɛ cɛminɛ cɛ, cɛfa cɛ, cɛsiri cɛ Kalilu an bɛ ni e de minɛ. Gafure badenkɛ Kalilu nene e de don, Musa Jawara dɔgɔkɛ i ni ɲɛ pari i ta i sago k'i ɲɔgɔnnaw na Kalilu i sago k'i ɲɔgɔnnaw na yan i ta de i ni maa ma jɔ a la. Isufu dɔgɔkɛ i ni wula, Saidu Jawara dɔgɔkɛ i ni wula, Asan badenkɛ i ni wula, Diko Nare maga mandenga sogolon ko tumani sogole Yamadu Jakumalu Kabala Simbo Mugutari Tirike Jawara i ni wula, Fakoli mode jamunjan koli barama koli baranda ni bembala sogo ina dondo tomongolo do ngana tikile tama jara Fakoli la ya dumbiya Tirike Kalilu Jawara tomo na maga njambirete sogo madina wula dona njatigi soro Tirike kwa ture fa Malila, Segu Ture Tirike i ni wula, Siramagamba Koyita mode no ye Jibala Tirike i ni wula, Diko waati mun na sow bɛ taa sow b'a la ka taa Birate Kalo ka sokɛ n'o ye Banjugubule ye a b'a la k'i tulonkɛ a bɛ don jirifuraw la a bɛ bɔ a bɛ don n'a ye tu kɛrɛfɛlaw la a bɛ bɔ baran fila de tun bɛ i mɔkɛ kun na a kɛn bɛ ka tulukala fila digi ka jigin a tamanda fɛ jirifaw donna ban fila la ka ban fila bɔ Birate Karonga Jawara kunkolo la Seku Umaru y'a kunkolo digilen ye Seku Umaru ko Karonga a ko cɛbakɔrɔ k'a kunkolo digi musobakɔrɔ k'a kunkolo digi musow de bɛ kun digi cɛw tɛ kun digi cɛ man k'i kunkolo digi Karonga ko Seku Umaru nin y'anw ka laada de ye ne ye nin sɔrɔ n fa la n fa y'a sɔrɔ a fa la o fana y'a sɔrɔ a fa la Seku Umaru k'a ma n'i ye nin sɔrɔ i fa la o tuma n'i ye kalon de sɔrɔ i fa la a ko Seku Umaru jaa i hakili man bon anw nana e nɔfɛ ka taa n tuubi e bɛ ne fa nani Seku Umaru cɛ 3000 de b'i kɔ i fa bɛ kalon tigɛ i ka kɛlɛkɛcɛ cɛ 3000 o fana fa ye kalon tigɛ Seku Umaru i fa Seyidu kalon tigɛla e yɛrɛ kalon tigɛla Seku Umaru an bɛ taa min fɛ o ye sawanɛkaw ye n'an sera ye ni sawanɛ bɛɛ kɛra i fɛ ne Birate Karonga kelen ba nin na n tɛ sɔn i ye tuguni fo kiyama parce que i ye n fa nani hinɛ ka jan bɛrɛ Dunga Mamutu an ni Morikɛ ka taa a bɛ ne sɔrɔ an ɲɛ a ye so wuli so tɛmɛna a taara Faransi marakɛ ko don ne kan bɛ ni Itali Kalilu Jawara de ye n kan bɛ ni Anvers Kalilu Jawara de ye ne kan bɛ ni Mali Kalilu Jawara de ye o ye Sekunda terikɛ Javier Koye ne Finimorongini terikɛ ani n jatigikɛ Jawara Diko waati mun na i mɔkɛ taara a nana se Ɲɔrɔ a ye Jawaraw fara ɲɔgɔn kan a ko a k'a dɔn natɔ Morikɛ ye nani a ye n fa nani a ko n ye kalon de sɔrɔ n fa la o tuma na a ma bɛn ne ma n'a nana a y'a yɛrɛ dɔgɔya n'o kunna na an na sɔn n'o ma kun ne tɛ jɛn n'a ye Jawara ko o ye tiɲɛ ni Morikɛ nana an b'a yɛrɛ dɔgɔya n'o kunna na an na tubi n'a ma sɔn ma an na kɛlɛ
karunga isigi jawaro fe watu muna usera sawana ka Sheikh Umaru ma an yi cibla ki wole de ikana an ngolo ta ka sirfeta ka an ngolo di ka ikati ala ko nyefaye an be do dine na o ma songa fa kwa e birante ka runga dogoya o ma songa simori ka dogoya an sona iye o do yi mo ga wulla ki jo jamana ako Sheikh Umaru ko namu ako ni sawana be sona yi ne birante ka runga kelimba ne iye Sheikh Umaru ko mana nunun be kamu fa ne be kamu fa kangelen dawa ako oho ambe maraka kangelen defo me ne tay jawara kan ani nin kan tikilinye Sheikh Umaru ko ka kan nunga kan tikilinye ako ai ko kajume numbe fe ko na tikima bashi mbe kile sabadima iba tonga tan fasola nin dara fasola kile saba mbina mina jawara kan fi Sheikh Umaru na dalla ka fa ko onni nin kan taw tikilinye Sheikh Umaru ko zona o y'a sɔrɔ Sheikh Umaru jarabira la kaba parce que Sheikh Umaru y'a ye marifatigi cɛ ba saba b'ale kɔ cɛ kelen bɛ se k'i jɔ kungo kɔnɔ k'ale fa nani o cɛ man ca ka tila ka na tuguni sawana bɛɛ cɛla ko ni bɛɛ sɔnna ko ale kelen banna o cɛ man ca i b'a sɔrɔ nin fana ye muso sɛbɛ den dɔ ye a ta y'a ni ye a ni m'a jawa muso lankolon den tɛ a dira Sheikh Umaru ye kabini ye Sheikh Umaru ko n sɔnna taa ka ne kana jawara k'a fɔ n ye a taara Jakibe bulu dɔ tun bɛ Jakibe u bɛ kuli in wele ko Mama Dona jinɛmuso de bɛ kuli in kɔnɔ a jinɛmuso tɔgɔ ko Bɛnɛ Jara a sera ani jinɛ ye ɲɔgɔn ye a ye minnu ɲini Ala fɛ Ala sɔnna o ma tile sabanan don a nana Sheikh Umaru ka foroba misi kolilen la ka misi gardien ka maa saba fa u la ka Sheikh Umaru ka foroba misi ta ka taa n'a ye Jakibe ko ka taa fɔ Sheikh Umaru ye ko nin de ye jawara kan ye ko jawara kumakan ye marifa burukolo de ye ko n'a tira ka ti n'a kalayara ko n'i y'a minɛ i b'a dɔn a ka kalan kallo e mun ma kɛ jitɔ ye e mun ma sɔn ka kalon tigɛ e mun ma sɔn ka maa janfa kallo e mun de lawudi ta ka tila k'a tiɲɛ n ko arahamani kumana a ko sulman kataka wa asini lamani asha ileka wa kullu haka ile ala naushika ko ka yafa mɔgɔ ma min bagari ma e b'a dibi sala ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye min ye juguman ŋaniya n'i ye ka tiɲɛ kuma fɔ ali ni yɛrɛ kunkolo bɛ tigɛ kallu dɔw ka tɔnni man di dɔw ka tɔgɔ man di ala ye diɲɛ da mun kɔsɔn n'o ye Muhamadu ye a tanuna Segu Fajaji ye Gonibo so 700 ani so 77 wala fi k'a da la a ko fa annahu ala kɛra ka suna sira tigɛw fadala lawo ko Allahu ta'ala y'u samandiya ala kulli fani ka tɛmɛ sira tigɛ bɛɛ lajɛlen kan bi anna fada dini sango dinaw ka fardaya el qaymi diinɛ minnu tilennen don wa sunnahu ani sunna sira tigɛw fagadi sasa ko ciba in de ye kuntigiya kɛ i nusu la kaliki dafɛ adamadenw kan turan anw bɛɛ lajɛlen wa jinnahu ani jinɛw a yi di nanzara ko an ka ɲɛnafilɛ ta ka sɛgɛsɛgɛ kɛ fili kaliki danfɛnw kan ta alamu ni an t'a dɔn ko an k'a dɔn bi annahu ko ahamada lam yunishawu ko Allahu ta'ala ma fɛn da kɛ hamada min bɛna fɔ ahamada wallahu huwa ko a yɛrɛ ma kɛ inishawu ko ala bɛna fɛn wɛrɛ da kɛ hamada min bɛna fɔ muhammadu sayyidil bashari محمدا أجعل الورى جاتا وأزلا ومولدا وأتيابه نفسا وأتواله يدا أتابا الرحمن